mianga ke ko ka da bela jele tulo ka falai minye wolomasiri tabaka wulika jo nuka chesiri nuka bara hukumu konnana uye wulika jo belebele ba ke sewari marabolo konnana ninkalo en telefolo no benan denema bamba nchiwali njuga wale ke ba chaba ngalo ka tu dugo yiri tu do koro miye sewari ale woro dugo yanfave goshili dara uluka moti konnana yi goshili ayato bamba nchiwali njuga wale ke ba ubulu lamino uyere chama rubu ka wulika jo ke minamu niye uyolu bela jele dawalo ko lu bela jele kari 𝐥𝐻𝐧 ko ka fonni tanu daga di armée mauma falay sandare ka ufe armée ana ka jekulu mau ana de maka jekulu no 𝐼𝐻𝐧 kubna na novembre ku kunda kaiba jabateka kai bi kona na falay temesrare te ka so ga siternu ye temesrate ka so ga dunda moblu ye temesrate ka so ga moblu misenu ye mawbu denden ganade kata teme kenyeba nunu fe do re bata teme miye bafla be fe ya saka sega nga miye camion bado ye ulu sego sigi sengelenga ola sa miye seru nuru nyanye na le chambre de commerce présent ye ulu ni finiti la ko ni douane la ko ye la je bileru ke kay konna na kunungo ko ka yira mobile tugu la escorte na wuli falai na escorte wuli la ma te wuli kata tuguni kibita do akonna na de walma ka bo kibe bin fara kata ro la tinya kula walma ka bo bingo no ko sabula sere e makibe do ayi ni ba fe ka do ibti nunju bo fo kai ka ufe walma bi ne jo sanare abe denden to mi uyo nyafu ye na sura subna na baraka to uyo nyafu ye sabula arme ga la ni mi ye mina wonu fana tone no fo diboli fo mi ye wolo fo ufe abela jere bi sega salo kana to mi na bara ngoni ma damne do fo maye ngal labe o mega ke ya sa mina ku fo sega na to mi ka isra ale lakana baro olube sena ka keni armée ale kuna fonia munundi ama kunungo mi chef d'état-major ale ka kibaro la al salaka na ko humu ko na falai maraka maboli ministre noye général Koulibaly Issa Ousmane Koulibaly général de brigade ali ni ministre mi me jamana ko la kana ko la général de division Daoudou Ali Mohamedine uluni dugu tigilakaw kabila tigilakaw ani lada tigu ye nyanye kunungo falai la ini ye munye miye ulu semisega do tugumina kiwara sanuma ondilila ulu masri tabawma bara ka sega ke beni kriya o ka sega sinsi basigini lafia o ka sega sigi senga no ya soro munu me bamako ni kulugoro falai ulu tume ministri so era so konona na ye mamunu kuna be marabolo konana uya sangala machi bololo save aba fo mi manazara kana ko video conference ka dashaku ministri no ye Koulibaly aya yira saka fo ko biko tabolo ka nga fale dugu tigilakaw kabila tigilakaw minye mama fale munu me sigidaw konnana ukado saka ko lakana kunfolo kibaria dibaye uluye wera ku joro la kasika kibara sanma undi dugu do me saka lakana to mi dugu me saka lakana to na dugu tedla dugu tigi ko falai o baraw de be sena minye akoto bela jele sa ko na nyefuye ko saka fa 11 gile nyana ha o tunaka akibmaji mayoro sawa ha nga ministri konungo uka blu kuna ka ko joro bula bibi na ha ferani da balubuna tikafana ya salla kana bisaka sabati ulura ta fafe Daudu ale fana yin foli ke sabla kosa ina minye jamana gele am soro jamana kunjige la ini ba tan woro mi ta falai abulu fara do ni yemi anga sigidala maw tugo dala maw kabalo kunjugo ni muso kunjugo ni dugu chigo ni almamiu kwangu bela jile jate konna na la kana bisaka sabati tugo mi